Bamanyere chana muso demzeni mabakoro ka ufo ka walnyumado akaja malikona ane maliko kanya mamunun sigime kanya mada Sherifa TV ja kansofe ka ufo ka walnyumado ka dali masafu uminga latiga ni akafunu siga konana ni dogo kunkura njotodo ama nyina fe dogo kunyi akafuru here anubadena alaka oke ambela jini o mungule ngondana ka dali masafu ame sungolo bayin konana inafo amena ka lanyini chugomena ola sungole ngoni aywa angon maka kaba kadali masafu ajora amuno nyena ami alafu on mafendama mo ma jomni ranyona ulu mafengala ola ma nyine atimi ko nyuma ala ko di an islam wala jenima amusaga ala ka noya batokele wala ko lubla jenimine ko ke onye baraji kafo ni andondo ya anga suma dono jem kan ko nana mi wenyana maya Sherifa TV jakan sofe tene kadabla alamsa 10h 11h jelmuzo amasika kene la sorobi kasangani ko chogoyaye bisini foke anabla flan de wala nseko make mi jemga ko nana anaje nika wala nyove wala sananga do jemga kono deliko oblaka gele dongle nyanganye kuma dono côté wala ameta munumunu saloke jemga munumbala kaunde me kasika yakuba ya société nouveau soleil maudo kasangani o ka produit izara wiye Tezara, Liptozara, Manozizara, Jango Sumulo Baina, Ono Onyo Chama. Amemu Saloge, Kafurbo Dabadala, Kasi, Kanyon Sura Jamgan Konana. Tezara, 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 Tezara. Temona, Amona, Egani Day, Abemi will touch Maka, mon père Malik Beben, ni infusé. Ka jikala ka keteka unene jela mon père nga netidme ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani siza ngoni yeto ko ta te zara te o katedi abisa mbisa babo ike wore be ni ya gla kura ka segi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya clipa appelé mo wa je ma on de ki to ka te la higa so za gole be felife ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara Ni anketo yi ka fugurubo dabadala ina fo mbora ka awkulo so mi chumina kasangani jemkan sigi choguyi ola albi ameto jemkan konana kasangani anga klipu jujuru tako galibarawi na manya ka fo ame sungolo barga mayen konana ola anga klipu jujuru folo obe mana minga odeye bintu kulubali aleka noblai ayeminke kanyeshi sungolo baimo nene au anga je ka nyamada odonve kasoraka do kuna bonambala okonana Sonia
foli bɛ lase an balakaw ma ka sanga o ka sɔrɔkawuli ye madama ni sunkalo in kɔnɔna na ka o fɔ ye hali bi o ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan kalo kelen don a dɔw la dɔ bɛ fara gabuguda baaraw kan nka ni cɛsirila i tɛ fɔ a baraji kɔ o la an b'an balakaw fo nka ni olu fana fɔra a dɔw la ɲinɛ kana kɛ an balimaw an faw fana kɔ olu minnu bɛ wulikajɔw kɛ tilesun bɔ ni a bi cɛ jango ka se ka nasɔngɔ min bɛ bila daga kɔnɔ k'o ɲini k'o gɛn k'o minɛ janko ni waati in na an ma dogo maa si la k'a fɔ cɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn dɔɔni o la an tɛ ɲinɛ an faw fana kɔ ka dugawu kɛ u ye gɛrɛsɛgɛ nafama ala k'a di an n'o ma ala ka denbaya balo ala ka o nɔgɔya ala ka denbaya ta fanga di u ma n'o tɛ nin waati in na cɛnni yɛrɛ la a ma nɔgɔ nka n'ala sɔnna ma nɔgɔba o ye dali masa de ye o hukumu kɔnɔna na an bɛ don jɛmukan kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoni bala ni o tali ye n y'a fɔ cogo min na jelimuso a ma se ka yala sɔrɔ ka sanga ni ko n'a cogoya ye senufɔkɛ yɛrɛ n'a bila fɛn de bɛ la min ma nɔgɔya ma an na o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o la kunnafoni bala i n'a fɔ ladala an bɛ min ta o de ye jamana ka fasiri ye esɔri don n'an ye esɔri ta min bɛ tali kɛ Mohamɛdi Jawara ale ka kalamukala la a ye asu dabaji la a ye nɔbila kɛ min kɔnɔna a ye a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw baara min bɛ kɛ o fɛ ka kɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ye sunkalo barikama kɔnɔna n'o kɔma ko sunkalo solidite san 2026 ta o ye a nun don ko ɲina min bɛ tali kɛ malo tɔni 600 bɔ ɲɔgɔn ko jamana ɲɛmaaw na o ta ni k'o di maa o maa minnu ni a ka kan jamana ɲɛfɛ o hukumu kɔnɔna na baara in yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen nun kɔni don na Mali jamana gouvernement kotigi gale fɛ min bɛ tali kɛ général de division Abdoulaye Maïga la a baaraw kɛra Bamako yɛrɛ marakafo gale kɔnɔna na Korofina balontan ba terrain kɔnɔna na Asko terrain min senfɛ a sera la gouvernement ministre caman fɛ a ko ni a ta k'a lajɛ Mali ye jamana ye min na ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn makuto a ka ja k'a fɔ yafa ɲɔgɔnmaw olu ɲɔɲalen don o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw o kɔni b'a la ka nɔfɛtugu kɛ o guna adamadenya sabatili kɛwalew la mun bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ lawale fo ka se bi ma o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni sunkalo barikama in ye jamana ɲɛmaaw o na malo tɔni 600 bɔ ɲɔgɔn ko ta ni k'a ta k'a di maaw ma minnu ni a ka kan sunkalo barikama in kɔnɔna na a ko a tɛ dan o ma bawo laɲini ye min ye o de ye ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma janko a dala dumuni sɔrɔli ma nɔgɔ mɔgɔ minnu bolo o ka se ka kalo in kɛ hakilisigi ani nɔgɔya kɔnɔna na a ko sunkalo dɛmɛ kan ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen de ye maa dama sunkalo in kɔnɔna na bolofɛ kan ka kɛ a kan o hukumu kɔnɔna na a n'a kɛ sababu baaraw caman ka se ka boloda jamana kɔnɔna na maa dama jamajɛ suntigiw olu ka se ka boloda jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu kɔnɔna na a bɛ se suntigɛ yɔrɔ 80 bɔ ɲɔgɔn ma jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ kɔnɔ 19 a ko ka fara o kan o na dili kɛ balo la ka ɲɛsin maa ma fo falaki hali bi ka ɲɛsin denbayaw ma minnu bɛ ni a sɔrɔli ma nɔgɔya o bolo maa dama sunkalo in kɔnɔna na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ o na kɛwalew caman bila sen kan ni a taara kɛ ɲina sunkalo ani an balima kerecɛnw ka sunkalo fana a bɛɛ lajɛlen bɛ mɛn kalo kelen na a ko hukumu kɔnɔna na o na wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin feerefɛnw ma maa dama malo ni o ɲɔgɔnna caman ka se ka caman bɔ olu sɔngɔ na maaw ka se ka sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na a ko ni a ta k'a lajɛ ka fara o kan o na a kɛ sababu ka se ka bɛɛ dumuniw caman ta minnu bɛ tila bɛn ani kelenɲɔgɔnya buna adamadenya b'u kun kan Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna na a kɛtɔ ka baara nun don Mali jamana gouvernement kotigi gale min bɛ tali kɛ général de division Abdoulaye Maïga la a ko ne a yira k'a fɔ sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ waati de ye a ko a kan ka kɛ waati ye kelenya baaraw ka sabati maa dama maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na jamana fanjɛlɛfanga ma ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye nin baara in kɛ ka don hukumu kɔnɔ janko ka se ka hali bi ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka kokɔrɔ don faso Mali kɔnɔna na Mohamɛdi Jawara ale de ye a fasiri ka bɔ isɔri kɔnɔna na n'an ye isɔri bila min bɛ tali kɛ kanabila la an bɛ o ta
indépendant nani kanablata a meta e Sulemani Bugu olu polisi la kaw ka foni ataka lage o koni sera ka tigada kulu doka kulu munu ka bara kumbeme vienti lankolo olu glanimo ako bara yin ayera kera kabeni wati mi obetale ke février kleta anenani temenena Sulemani Bugu o commissariat de police jura ako abaro kera sababu o kasiga tigada vienti lankolo keme woro bonyongo ka nongone ni aglana glanchogo chejugula mado fe kafara oka temru fana ulu langulu chama sorla obulu fakase kashe oka membe talike nakadi afo tambon ulu chama fana sorla obulu fasiri ke baye ayira kafo kuna fono konfolo ya ayira kafo membe talike yefma bala fe munongoni fla kamna ni chogena ako kasabi bi mesiga soro ola obitajo 7 million ta ani ko chama ako kafara oka fasiri ke baye ayira kafo membe talike police la kauka et facile police la kauka kuna fondiso nyamaso metalike d'après les informations de la cellule de la communication de la police nationale ako okoni ayira kafo sigana kera olade kasangane kuna fonio sorole yi kayira kafo mado bala ka vienti kulo do firi vienti nunu abonte jamana ka vienti fe onongo ni fe brigade de recherche kabo commissariat de Sulemani Bugu kono olu wala ka yaf mabala nyini kono nundo odekera sababu ukata mado mine Titi Bugu Jeli Bugu olu konana ni kalaba kasega tigada madoka ako mamunu mnena o togo damena obetalike MD obe sambisa wala MK sambisa ba ani duru IT santa ani kononton COM sambina ne ani duru ani SD sambi saba ani nanina ako makelingila nunu bela jene ko labana kata yaf mabala utara o yira kriti la mogola olu minka kan olu kasega oda o kan okum kona ka yira fo mara depo utara ka da o maduruka ka yira ka fo albi prisila ka o labana ka kelingila ma commissaire principal Fuseni Watara o mumbe Sulemani Bugu o commissaire kuna aye anyini jama kondon fe albi demekata kanyeshi olumo mana mina ni siga ko ni keme mado la ka fo kewel do bala ka ke o fe mi te do jamana ka soro ko mu konnana fasiri anya asalo ka bo indépendant kono mi ya fasiri o de Shaka Traoré kato albi o indépendant kelen kono ka yira ka fo mi be talike ba mangeton ONG Clistor éducation na ka sangane o ka e bataki doye o kone ye la cellule ke ka yira ka fo la kana bala ke me sababu ka kalanso bafla ke me sababinani ani sababu nyongo ka olu datugo mali jamana konnana karingane mani ata kalage mi metalike cluster education ka sangane aka batakila baye min kera min bora affaire ka beni février clé mois temene aye ayira ka fo uluka jato bolo ya ayira ka fo janvier samba flani mgono woro kalanso konu datugulo betajo kalanso bafla keme sababinani anesa wabonyongola ako a tulda kunyemi odeye lakana bale ya oyi ako ni ata kalage desamkalo samba fla ani mgono duru ako kalanso datugulo metajo kalanso bafla keme saba anulo vla bonyongola ako ni ata kalage kalanso nunu datugule abege sababu ka kalande ba wolon vla anuko urude bale kalan kelila kalan karamogo bata ani nani anuko ulu fana de bale ka kalan ke ka fara o kan aye la silike ka yira ka fo mi metale ke janvier kalota la samba fla ani mugoni woro ako yoro munu ngoni be ni kalanso koni datuguta u charayi ako segu marabolo obule ka joni sarabayi ka so ke kalanso keme duru ani tane fla bonyongo ulu datura segu marabolo konnana ako mimbe tugu segu marabolo la obetale ke bajangara mimbe tale ke kalanso keme nani biworo ani ulu fla bonyongo ulu datula moti marabolo konnana kalanso keme fla bishege ani kononto tomugtu kalanso keme fla bishege ani kili ako niye ata kalage ulu koni de kalanso ye munungoni ni daw tugura ni watla bayna kasangani lakana baliya yi kasangani e Clistor éducation ulu ka fasiri miye a walakata odeye abla ijara ye kabo kanabla konana nanye indépendable ameta les échos wele o konana
Nani les écoles ta ameto albi sungolo bain hokuna mimbetale kena manya ka fo sungolo odeyi nyongon deme ani hine nyona o kalubai ka fo okumu kondana jekulumi sigileme nyongon deme kama faso mali kono odeyi fondation malienne pour l'entraide et le développement ako kasangana ukabaro tabulu yi o se kono kura sukoro boro kemena o yeminta kadi imamu mo ako kasangani kanike guna armadenya ke waliyi madama nyonga deme buna kunka wele anya asamaka bo kono afasiri ke ba ode emsangari ale ayira kafo madama sungolo bayin konna na namanya kafo nyonga deme ke waliyi mi sebe koro kamlendo rukum konna na fondation malienne pour l'entraide et le développement o koni o ka la date tale do time ka beni mimbe senane abisanta an duru bonyonko bo rukum konna na ka beni kare do fenero klemwa ani flat menenyi aussi kura sukoro boro keme bonyongola oyimi ta kadi association nationale des imams du Mali imama maoma ako abara ngoni la date do mimbeke ofeni abisantama bo akekunye miye ode kasiga demeta kanyeshin omo janko sun tege chugo nyuma obeseke ofe sungolo bayin konana okun kona mimbetalike imama maula olukoni ye okanu so yonse dangana maya kasangane ni ke wale keli ye madama kafurita kanyeshin abara ke baomo kayira kafo ni ngoni ye la date ye mimbeke ni abisanchamana ako demenyere kuru karabita jomina ode ye sugoro tonu duru bonyongo ye okala ba ka do okrengeta kanyeshin bara ke baomo ne kayira kafo adikunye mi ye ne ala sonoma abeke oye baw adikunye kasigata kadi maoma munungo ne mbe ni sebate oye kasugoro soro oye uyere kake suntigo konana ni ala sonoma ko una oke olabana ka do krengeta kanyeshi Monsieur Musa Marayeremo o mingere no oyo fondation yere o manyema bayi janko alibi tugomina sanchama konana ke wale mbesika ke afe ko kuma konana mi betali ke a coordinateur la no betali ke fondation coordinateur la Abdul Karim Konate alela bana ka ira ka fo ni ke wale nyi faso de nyuma ya ke wale de ye mi mbesi na olu fe sansa kanyeshi imamama Amidu Dumbia ale kumekene kan ale fana la bana o hukumule konana ka ira ka fo olu koni sekoni dama ira kuma ne kuma mimbe seke kanyeshi nyonga deme buna kuma imamu mo ako unake olufe misangari aka fasiri do anya asalo kabo wele les échos ode konana nanye obla ame Nouvel Horizon nye dankura ana ota nanye Nouvel Horizon ta ameta lakanako buna kunka mali jamana konana ako ni atagalage dogo franje temene konana ulu masiri tabao okoni ye bona banflata ni ka choro dine famto jugu chama kuna ka beni dogo franje temene ye maleje mana fancha mafe ako kerenganya ma angata uromina odebe talike buguni marabulu konana ako mimbe talike diripala ulu koni ye ayira kafo ulu masiri tabao kasangane oka la malama ye okoni seraka janva jugu keba o mabiduru bonyongo kolu ningene karabaye kafara o dagaro chama kan olu fana ko nikela falaki yi hukumu kona état major général des armées alabana ka jigi sigi korofota ka nyeshi jama kondo maka yira ka fo ulu masir tabo o balaka do fara o ka chesire ulu ka joka dugudiga mwanita jango ka siga majugu nunu dagabo aundala hukumu kona na aye ayira ka fo kasangane odeyi mimbe talike o ka bara keli mimbe ke ofe wala sa kasiga jama kono doni o bulo kono fon o tangano ko kishi masir tabao oyo to sane duguche kasika susulu ke kadamene fergo kile munwa katabla kile munwa kile samba fla ani munwa worola ako mingera sababu kasika cheni chama do jugu nunu kuna ako juma do mimi be fevrier kile munwa temenema ako masir tabao kasika no ukala malama do mingera sunga marka no obesigu marabulu kuna na akira sababu kanyeshu janva jugu ke ba odagaro do ka moto chama ani mobili do kuna na to sanu dugu chene ko susu ako akira sababu kasika bono banflata ni ka chongo o chama kuna ako kafara o kan o dongele mimbe talike alibi kasani o masita ba o kala malama ko yo o tarasuro janva jugu ni ndo ko ni la malama la ko fantane banda do kono o labana ka to ni sanfe ni dugu che ka bono banflata ni ka chongo o kuna sibiri do fere ko lemwa anikele état major général des armées alabana ka alibi ka gira ka fo o masita ba kasani o ka la malama ko yi madama
Kidali marabolo kɔnɔna na sani dugu cɛ o ɲɛ sura diinɛ faamucogo juguman dɔw kan tuma min na u b'a la ka janfa ne ka olu kɔni labɛn o de kɛra sababu olu ma se tabaw ka to sani dugu cɛ ka se ka susuli kɛ ni o ka laban ka o ka mobili pick-up dɔw fo ka se o ka maramafɛn jugu dɔw ma ka se ka tasuma bila olu bɛɛ lajɛlen na k'olu filenkolon ci ne ka o da kolon ci a ko o don kelen okumu kɔnɔna na min bɛ taali kɛ a taara o lamini na olu ma se tabaw i labana ka susuli kɛ yen fana min kɛra sababu ka se ka diinɛ faamucogo jugu maa duuru bɔ ɲɔgɔn kɔ o n'o bolo kɔnɔfɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu kɔni daji jafara bɛ hali bi mɔti marabolo kɔnɔna na yen fana olu ma se tabaw o ye janfa jugu kɛbaw ninnu caman kɔni daji ni k'o bila sisi la o caman kɔni kɛ bɛ lahara dugulen ye bi ka sanga ni bɔnɔ banfila talen ka congo o kun na a ko n'i ye a taga lajɛ Mahamane Ture ale de ye a fasiri an sera ka min salo ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna na bi kunnafoni gafe ka a se ka bɔ a kɔnɔ an bɛ taa Soir de Bamako wula o de kɔnɔna na ka taa hali bi yirimajɔkaw fɛ ka yira k'a fɔ min bɛ taali kɛ kɛnkayeri dɔ la ka fara butigi dɔw kan ko tasuma mɛnɛ kɔni mɛnɛna olu la yen ka bɛn ni sibiridon feerekɛw tile 21 sanba 2 ani 20 wɛrɛ min kɛra sababu ka se ka tiɲɛni nati ka yira k'a fɔ depuis sɔgɔmada fanw fɛ ka bɛn ni nin don kofɔlen ye maaw kɔni siranya o nana o dusukun na bawo sisi de mɛnɛna ten kin kɔnɔna na maa kɔni ni ma sisi in bɔ fan dɔn walima sisi in bɔ cogoya a ma se dɔn maa fɛ a ko a labana ka taa ye k'a fɔ kɛnkayeri min bɛ ni o ye kɛnkayeri 2015 ni o filɛ nin ye edemu o masurunya la yirimajɔkaw fɛ ko tasuma minɛ de wulila o la min kɔni kɛra tasuma sisiba ye baw a wulila ka se ka o yɔrɔ lamini bɛɛ lajɛlen ni ka a minɛ yeli o kun ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko tasuma minɛni minɛn minnu kɔni bɛ nin kɛnkayeri kɔnɔna na a kɔni ye caman kɔni kɛ falaki ye bawo a ye caman kɔni sisi k'olu kɛ fifinw ye caman kɛra bugurijɛ ye a ko sapeur pompier ma olu kɔni nana walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bitigi ma jango tasuma ka se fa ko nka tasuma kɔni fara nka a ma fa jala bawo tasuma mɛnɛ a kun yanga sɛbɛkɔrɔbonya na a ko min bɛ taali kɛ kɛnkayeri 2015 la ka fara a ma soma mɔgɔ bitigiw fɛn fɛn kɔni bɛ yen o caman kɔni kasara sɔrɔ ka sanga ni tasuma mɛnɛ ye min kɛra yirimajɔkaw fɛ ka bɛn ni sibiridon feerekɛlaw tile 21 sanba 2 ani 26 ye a ko hali bi nin ko na kɛ tiɲɛni wɛrɛ ye min na fara tiɲɛni dɔ kan bawo dɔw fana tɛmɛnen min bɛ tali kɛ Bamako Sugunikura la tasuma mɛnɛ fana labana ka yen minɛ min ma dogo maa si la bawo a tiɲɛni a sɛbɛkɔrɔ bonyana f'a ka fɔ a bonyana min kɔni ni a kɛra sababu ka maa caman bila ɲɛji ani kinikini na miliyɔn caman de sisira maaw ka bitigiw caman bitigi kɛmɛyirikaw caman olu fana jenina k'o ban o hukumu kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin kɔni kɛra yirimajɔkaw fɛ sibiridon feerekɛlaw tile 21 an ye min salo ka bɔ Yusufu Konatɛ ale ka fasiri la Soir de Bamako a y'a fasiri o de kɔnɔna na k'aw fo ka waleɲuman dɔ baw o bɛ kɛ sababu ka dansigi gafe o balan na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin ye n y'a fɔ cogo min na maa kelen baara don o b'a to an bɛ taa technicien fan fɛ Tezara kun filanan a te kɔni tɛ ka furu bawo an bɛ sunkalo kɔnɔna na nka an n'a lajɛ n'a sɔrɔ a mɔ mɛn an n'a a suuru ni ka sɔrɔ laban ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura jɛmukan kɔnɔna na. Amona egani amona egani dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni lele bara ni bɛɛ ni lele ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛmɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja Tezara tew ka te de ye a bi san 3 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den tiɲɛ
cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah ni waati ngoni na dongili o dali o manoko ko sebenga ananta ke kungolo komgomoni jango ni kile bala kagila memi ngoni mvuyi aiwa ananta ke kungolo nko komi kabeni dongili datoyi kaira ka fo ne kunye tezara o kun filana ye anye alage anya soro mona anya shuru ko bla ni sun tigara ana alage na soro wobe kanu ngonnana wureba to ngado jemgango no kokurango mako rubrique société nanduna rubrique société kono ode dugu kungangoyi ola ni yesungolo ta kalage dala dumin fendo be olu kanu me kosebe sungolo konnana wala anyi akano lala kuyate awula kase jua fiebala mebe talike sanyoka sanyon sungolo konnana awye fenye femi ngoni ni machama debe akano bawo abeke moni do yɛrɛ b'a kɛ mugu faraji dɔw b'a kɛ oni o ɲɔgɔn caman ye suntigɛ waati walima sukorodo waati n'i ye o dɔnni sɔrɔ ka fara kɔgɔma kan a dɔw la a bɛ kɔnɔbara tɔ ni ka a kolo ni ka a giriya o la Lala Kuyate a ye min sɔrɔ saɲɔ kunkan kan ne ni aw an ka dɔɔni lajɛ o la dɛ. Ni ye sunkalo barikama kalo ta maaw hakili bɛ jigida la dumuni minnu na kosɛbɛ mɔni bɛ sɔrɔ o la n'o ye saɲɔ mɔni ye ni ye saɲɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ a dundala kɔfɛ fura fana don barika da kan fɛn dɔ b'a la o ko min ma ko selenium o selenium o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kunsigi bɔ fo ka taa se i sɔniw janyali ma k'u kolo gɛlɛya selenium kɔfɛ magnesium ale fana bɛ sɔrɔ saɲɔ mɔni na o magnesium in o fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka se k'i ka farikolo la sɛgɛnw ban k'i kolotugu dɔw k'olu sinsin fo ka taa se k'i fari foni k'a kɛnɛya i ka tile journée baaraw la ko n'i ye saɲɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ye fɛn ye min sukoro man bon kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna de la a ka ɲi kosɛbɛ jabɛti banabaatɔw ma nin sunkalo kalo barikama in hukumu kɔnɔna na an sera saɲɔ feerelaw fana ma ka se k'u ɲininka saɲɔ lahalaya la ɲɔ bɛ lahala min na sugu kɔnɔ fɛn gɛlɛman tɛ ka sababu kɛ min ye k'a fɔ a ka gɛlɛya sababu bɛna kɛ sunkalo ye o tɛna kɛ an bɛ waati min na sisan saɲɔ min filɛ nin a prix ma tɛmɛ a prix ma jigin an b'o cogoya kɔni na jateminɛ yɛrɛ la ɲinan prix ka ɲi ka tɛmɛ salon ta kan bon a sanda kɔni an b'a détaillé yan an b'a détaillé saɲɔ an b'a 6000 7000 mais détaillé bɛ taa o de la quoi 6000 7000 an b'a bɔrɔ fiyer'o la quoi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ali sunkalo kɔfɛ saɲɔ mɔni ale kan ka kɛ an ka dumuni kanuni ye barika da k'a bɛ kɛnɛya sinsin farikolo la sɛgɛsigi babi o ye tan ye dɛ ne yɛrɛ kɔni mɔni a y'o kanu kosɛbɛ n'i y'o sɔrɔ n bɛ min fɔ i ye a dɔw la n bɛ mɛn ka sɔrɔ n ma maa wɛrɛ ɲini ka dumuniko la nka ayiwa komi n bɛ da mɛn tigila ye saɲɔ feerelaw yɛrɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛ yen nka ka sanga ne jamana yɛrɛ cogoya ye a dɔw la o de b'a to anw bɛ a gɛlɛya ye a yira k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ a gɛlɛya mɛn o don o ye fɛn bɛ faamu parce que fɛn min bɛ taa ka taa saɲɔ san o de ye tɔrɔmɔɲɔ ye o sɔrɔ cogo o de sɛbɛkɔrɔ a gɛlɛya mɛn tɔrɔmɔɲɔ t'a la ka sɔrɔ bilen ten n'o wari kɔni ma sɔrɔ yɔrɔ a dɔw la fɛn dun bɛ yen ni a tɛ se ka kɛ ni wari bɔli tɛ kuma tɛ u ɲɛ dɛ o kɔni o fura o de ye tɔrɔmɔɲɔ ye o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jan ko sunkalo musaka an bɛ se ka an kɔkɔ da ala cogo min na o la an bɛ to hali bi dugu kungo kɔnɔ an bɛ bɔ sugu kɔnɔ sɔɔni ka taa baarakɛyɔrɔw la sunkalo ani muso furulenw minnu bɛ baara yɔrɔw la donc sunkalo baara o b'a kɛ cogo di a dɔw la dɔw b'a ye k'a fɔ sɛgɛn dɔɔni bɛ a la o la hali bi Lala Kuyate a ye a kanu ka masala kɛ ni muso dɔw ye minnu bɛ cɛlasigi baara ani sunkalo baara kɛ baarakɛyɔrɔ bunakun kan o la min fana sɔrɔla o la ne ni an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Ne Fatumata Kane n bɛ baara kɛ Jabaramuso la Shirifula TV
an bɛ ala tanu ka barikada ala min ye ɲina sunkalo yira an na a jɔra an ɲana an b'a ɲini ala in fɛ fana a ka tɛmɛ an bɛɛ kɛnɛma ɲana fana a ma nɔgɔn kosɛbɛ ala ko tiɲɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni na parce que n'i y'a jateminɛ ni a fɔra i ka wuli 3h 4h kɔnɔna ninnu na ka suguri labɛn k'o di dumunikɛlaw ma i bɛ tila o la fana mɔgɔw bɛ du kɔnɔ fana minnu ma sun i b'olu ka daraka ko ɲɛnabɔ i ni sen tigɛni de bɛna baarayɔrɔ la bi ne nana baarayɔrɔ la fo n bɛ yɛrɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni i bɛna o la heure damadɔ o kɔfɛ fana i bɛ tila ka taa sunakari dilan daminɛ lafiya foyi de t'an ye mais ne yɛrɛ bolo pour que ka se ka hali fiɲɛ bɔda di an ma ni an ka cakɛyɔrɔ ɲɛmaayasow sera ka jateminɛni kɛ hali ka se ka fiɲɛ bɔda di an ma fana parce que n'i y'a jateminɛ baarayɔrɔ ninnu caman na heure ko de exigelen don kosɛbɛ i n'a fɔ hali yan fana o b'a la an b'an ka ɲɛmaayaso fo o yɔrɔ in na an tɛ ɲinɛ an ka ɲɛmaaw kɔ mais u ka jateminɛ kɛ o bɛ sɔn ka diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛlatigɛ ko foyi tɛ yen ko min ka nɔgɔn i jija i ka baara a ka to i bolo i jija fana fɛn min sunkalo baraji ye i ka se ka dɔ sɔrɔ a la i kana décourager so t'a la i jija i k'o kɛ yan ta in fana i débrouiller k'a bɛɛ ni fara ɲɔgɔn kan mais sunkalo in fana kɔnɔna na an tɛna se ka bɔ kuma kɔnɔ n'an ma furucɛw fo dɛ an m'an cɛw fo halisa olu min bɛ ka sira di an ma an ka yen ta kɛ ka tila ka boli ka na yan ta kɛ an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ne yɛrɛ bɛ n cɛ fo kosɛbɛ ni o ye Jime Karaso ye awɔ k'a ni ce. Ne tɔgɔ madame Jankunba Korotum Jabate ne ka cakɛyɔrɔ bɛnnen bɛ Chérifila télévision ma an bɛ wagati min na sisan an musolakaw an bɛɛ lajɛlen de sɛgɛnnen don minnu bɛ cakɛyɔrɔw la minnu bɛ bolola baaraw la bɛɛ de sɛgɛnnen don n'i y'a jateminɛ i bɛ wuli depuis sɔgɔma 3h entre 3h et 4h ka suguri ko ɲanabɔ mɔgɔ minnu tɛ sun na i bɛ tila ka olu ka daraka ko ɲanabɔ k'olu ka tilelo fana ko sigi sen kan ka boli ka na baarayɔrɔ la sunɔgɔ tan tɛ mais ne bɛ kuma n yɛrɛ ka cas kan parce que alhamdulillah n bɛnna famille ma minnu ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na a man di muso si ye sunkalo baraji ka taa k'i to mais wagati baara n'a cogoya don ni taara sɔrɔ dɔ kɛra a ka kan fɛnɛ i ko waliɲuman dɔ foli kɛ i ka famille mɔgɔw ye donc tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ parce que sunɔgɔ tan tɛ i bɛ wuli 3h an yɛrɛ fɛ i bɛ kini kura de tobi ka di sundonnaw ma donc i bɛ tila o dama la ka denmisɛnninw ka daraka ko n'u ka entretien ɲɛnabɔ k'i bɛ boli ka na baarayɔrɔ la ka tila ka boli ka taa tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ yɛrɛ de muso minnu bɛ cakɛyɔrɔw la n'u bɛ dubaw kɔnɔ ne b'a ɲini u ka dudenw fɛ u bɛ dutigiw fɛ u ka kɛ mɔgɔ faamuyalen ye u ka faamuyali kɛ baara tɛ se ka jɔ cɛlasigi baara fɛnɛ tɛ se ka jɔ cakɛyɔrɔ baara in fɛnɛ tɛ se ka jɔ donc a fila jonglenni ma nɔgɔ donc welewelekan min bɛ ne bolo o de ye an na mɔgɔ minnu bɛ yen n'u buramuso ou bien n'u bɛ dubaw kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛw tɛ yen u ka kɛ mɔgɔ la faamuyalen ye n tɛ se ka bɔ kuma na ni ma waliɲuman fɔli kɛ Abilayi Jankuma yɛrɛ ye n'o ye n furucɛ ɲuman ye ani an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye n buramuso ye n bamuso n'o ye Jankuma Asanatu Daɲogo ye ani duden bɛɛ lajɛlen. O kuma na an balimamuso ayiwa kuma kɔni mɛnna sa wa bɛɛ lajɛlen fana y'a dɔn maa o maa hali tɛ misi min yɔrɔ la i b'a dɔn ko jifilen kɔni tɛ cɛlasigi baara o ye wulikajɔ ye a dama na sunkalo ma fara o kan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na dɔ de bɛ fara a wulikajɔw kan sɔlikawuliw ani wulafɛ baaraw sugudilanw ni suntigɛw dɔ bɛ fara a kan o la ayiwa an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nka aw kɔni aw t'aw fɔ nka hali bi a fana kana ɲina an cɛw ko dɛ hali bi anw de bɛ wulikajɔ kɛ n'a y'a ye aw kɔni b'a sɔrɔ k'a tobi kɔkɛ de bɛ bɔ depuis dugu jɛ ka taa tile a sen nunkun kan a bɛ sɔrɔ cogo o cogo dali masa de b'a dɔn a ye dugawu kɛ a furucɛw ye sɛgɛn in bɛ tɛmɛ sɛgɛn in bɛ ban waati kunkurunin ko de don nka ɲinata in an bɛ dugawu kɔni kɛ hali bi Ala k'a nɔgɔya nka sunkalo yɛrɛ jɔ ni bi cɛ ne ko bi yɛrɛ ye sunkalo tile joli ye ɲina san a bɛna fɔ ɲina sunkalo ka gɛlɛn dɛ parce que sukaro yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛna Lipton tɛ ka ye walima i b'a sɔrɔ mɔgɔw e b'a sɔrɔ ne ka numéro tununa mɔgɔw la i bɛ an na tila ka fɛɛrɛ k'o fana na o la hali bi an bɛ to sugu kɔnɔna na an bɛ taa technicien fan fɛ an ni an balaka dɔ ye masala kɛ sugu lahala kan ale fana ye min sɔrɔ ka fɔ o la
k'ale bi ka nɔfɛtigiw kɛ gɛlɛya la dɔɔni ni min bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔ cogo la nin waati in na an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ ka sɔrɔ ka na. An ka sannifɛnw a bɛnnen don caman ma tɛlige tom b'a la ɲamaku b'a la dabilenu nafɛnw jabaw a bɛɛ tututu hali manjiniw a bɛɛ de b'a la ani tulu an nalen don olu sanni de kama bi bon ni an ka kiliyan de ye ne yɛrɛ bɛna sanni k'u fɛ yan mais sisan gɛlɛya bɛ yen foyi ma nɔgɔ i mana k'i bɛ min san f'i bɛ tila ka nimisa tuguni i bɛ to munumunu na sugu kɔnɔ f'i bɛ sɛgɛn mais o bɛɛ ye gɛlɛya de ye ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'a ɲɛfɔ commerçants ye u ka nɔgɔya k'an ma ne nɔgɔya kɛra dun ka fa bɛ sɔrɔ ne dun ka fa sɔrɔla jamana bɛ yiriwa an bɛ lafiya de kɔ jamana in kɔnɔ o lafiya tɛ dɔrɔn o dun ka fa ni kɛnɛya ye nin tɛ ne diyaɲɛfɛn bɛɛ sɔrɔ i m'a ye bon o de ye kuma yɛrɛ caya kun de ko ni nɔgɔya bɛ yen ne nalen filɛ ne nin kan ka ne ka sunkalo fɛn misɛnnin bɛɛ sɔrɔ ne ye mais 2000 jɔra foyi t'a la. Ne ba a ye kuma na e ta bɛ jumɛn ni jumɛn san dɛ 2000 jɔda foyi t'o la o kuma na a bɛ nɔgɔya ne la sɔnna ma ni ko nin ye dunun kɔnɔ ngolobotɔ ye n'a bilatɔ tɛ i b'a sɔrɔ daminɛtɔ don an y'a jigiya k'a fɔ gɛlɛya in kɔni a bantɔ de don ne la sɔnna ma ka se ni ala yɛrɛ ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin anw ma gɛlɛya in an n'a a bila dɔfɔ kɔnɔ an b'an sigi k'a lakali k'a fɔ nin waati madama sunkalo kɔnɔna na ni san sunkalo o y'a sɔrɔ nin bɛ nin na nin na mais ɲina a ka nɔgɔ o se bɛ ala de ye an b'a ɲini o ala fɛ ala ka se ka a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ma ka anw filɛ ni a ka hinɛ ɲɛ ye cogo min na an bɛ se ka ko in ni ka a lakali don nataw la o b'a sɔrɔ nɔgɔyaw de kɛra o la ɲɔgɔn tɛ a y'a fɔ cogo min na sugu kɔnɔna nin waati in na n'i taara sogotigiw fɛ yen olu b'a fɔ k'olu ta ka gɛlɛn ni bɛɛ ta ye n'i taara nafɛn feerelaw fɛ yen olu b'a fɔ k'olu ta ɲamaku ɲɛnama yɛrɛ ɲina tiɲɛ yɛrɛ la ɲamaku ko maka lakali tɛ anw yɛrɛ taara munumunu sɔrɔ ɲamaku kilo dɔw b'a la ka 600 fɔ a la 600 ani dɔɔni yɔrɔ n'i ye ɲamaku kɔni san 600 ni dɔɔni k'i bɛna laban k'a fɔ k'i bɛ ɲamaku ji dilan o la k'o feere i b'a ye k'a fɔ salo tun b'a feere sɔngɔ min i tɛ se ka feere ten bon an minnu fana e y'anw deli a salo sɔngɔ na ɲani ko k'i kana dɔ fara a kan a dɔw la an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen o la an bɛ dugawu de kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ye kelen de ye ala ka na ni nɔgɔya ye ala ka na nɔgɔya ye ni nɔgɔya nana a dɔw la i b'a ye k'a fɔ an bɛ an diyanfɛnw sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye hakilila tigɛlen ka sɔrɔ baasiba ma kɛ a la o se de bɛ setigi ala ye o la hali bi ka to jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa sisan kɛnɛya tigilamɔgɔw fan fɛ an ka docteur maison docteur Kuje Tata Ture ni sunkalo sera a fana ka wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ ka se ka to ka ladilikanw ta ka di anw ma janko minnu matarafali u bɛ se kɛ sababu k'an ka kɛnɛya ni k'a lakɔgɔ k'a lawara cogo min na sunkalo kɔfɛ tɔɔrɔ an bɛ se ka kisi a ma parce que ni sunkalo sera i b'a ye k'a fɔ a dɔw la dumuni kɛtaw o bɛ kɛ sababu ka na ni kɔlɔlɔ dɔw ye sunkalo bana o la an bɛ taa hali bi technicien fan fɛ min sɔrɔla Tata ka bɔ Tata yɔrɔ ne ni aw an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɔ fɛ. wale ɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila dɔgɔtɔrɔ ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min na sugandira ka sigi ka bɛn ni sunkalo kalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sunkalo kalo don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi an kɛlen n'u ka babu se min ta walasa ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw ka faamuyali kama o de bɛ tali kɛ balo kɛcogo ɲuman kan ni o de ye alimentation équilibrée et diversifiée. Balo kɛcogo juguya o bɛ se ka dankari kɛ an farikolo kɛnɛya la. Bana sidɔnbaliw caman bɛ yen nɔ minnu n'u kuntagala ka jan i b'i ka ɲɛnamaya kɛ ka bana minnu furakɛ ni an bolo kɔniden 5 ye a bɛ se ka o kungo se an ma nanzarakan na n'a bɛ fɔ olu de ma maladie métabolique n'a y'i minɛ i b'i ka mɔgɔninfinya tɔ bɛɛ kɛ n'a ye banaw don minnu n'u bɛ se ka kɔlɔsi ka basigi nka o tɛ ban walasa bana ninnu ka se ka nɔgɔya i k'i ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye o tɛ ɲɛ fo k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka balo kɛcogow yɛlɛma ani ka an kɛwalew yɛlɛma o bana ninnu bɛ tali kɛ tension na bana diabète
cancer labana n'o ye bon ye nin bana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ baloko juguya fɛ n'an b'a fɛ ka nin bana ninnu kunbɛn ka se sɔrɔ nin bana ninnu kan a ka kan an k'a dɔn k'a fɔ an ka kɛnɛya o bi an ka dumunikɛ tasa de kɔnɔ an bɛ fɛn min don an da an ka kɛnɛya b'o de la a ka kan an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna k'a dɔn balo kɛcogo ɲuman bɛ kɛ cogo min na alimentation équilibrée et diversifiée o tɛ dɔwɛrɛ ye ka balo kɛ k'a bɛrɛbɛn ani ka balo bolo fara caya dumuni dɔw bɛ yen nɔ farikolo mago b'o la olu caman nka i k'a dɔn k'a fɔ a dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ farikolo mago t'o caman na olu fitinin dɔrɔn bɛ farikolo wasa an ka fɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun don o don ka kɛ fɛn suguya kelen dunni ye o ma laɲini an ka kɛnɛya ɲuman bɛ sabati ni fɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dunni de diɲɛ soba min bɛ yen nɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ye sariya damadɔ sigi balo kɛcogo ɲuman na diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan minnu ka baaraw ɲɛsinnen don balo kɛcogo ɲuman ma u jɛra ka sariya 7 sigi n'an sera ka o sariya ninnu matarafa an bɛ se k'a fɔ ko an ka balo kɛcogo ka ɲi an bɛ layidu di aw ma ni ala ma baasi kɛ sini an bɛna o sariya 7 ɲɛfɔ aw ye hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi jamukan kun kan a bɛ ɲini an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin waleya ninnu ta ni ka baara kɛ n'a ye walasa an ka kɛnɛyaw ka sabati an ka sun don nɔgɔya la ka an ka batow kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an ma nin fana de bɛ dan sigi bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn. Docteur Kudji Tata Touré k'i fo k'i waleɲuman dɔn ladilikan ninnu na ka a lamɛn ka minɛ ka baara kɛ ni a ye ala ka o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ninnu ye kɔrɔfɔw de ye n'a ka di i b'a fɔ maakɔrɔ kumaw don maa tɛ pan kunna parce que olu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw de ye o kelen kɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o de b'a ye k'a fɔ dumuni minnu bɛ yen ni o ka ɲi anw ma walima dumuni kɛcogoya minnu bɛ yen ni o ka ɲi anw ma parce que n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na sunkalo ye kalo ye n'a fɔra k'e tilenna kɔngɔ na donc suntigɛ waati i b'a ye k'a fɔ e tɛ foyi si ye fana kɛra ka dumuni kɔni ta ni k'o kɛ ka ji ta ka min nka i b'a ye a dɔ la k'a fɔ o dumuni kɛtɔla e de fɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye e ka kɛnɛya sabatili bonnakun kan o la n'a jan tora kɛnɛya tigilamɔgɔw ka u ka ladilikan ninnu na a dɔ la i b'a ye k'a fɔ an bɛ se ka an ka sunkalo kɛ an bɛ a baraji sɔrɔ wa kɛnɛya fana o lakɔgɔli o bɛ to anw na k'a sɔrɔ a ma dankari maa si la nka n'an ye panna ninnu ka kɛnɛya u ka ladilikanw kunna k'a sababu kɛ k'a fɔ sun kɔni m'a tigɛ ka ban an tigɛ m'a bɛn min ma an k'o ta k'o bila an da a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ o la an bɛ docteur maison docteur Kudji Tata Touré an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale sababu la ka docteur bɛɛ lajɛlen fo o ka sunkalo wulikajɔ ani o ka ladilikan sɛbɛnw na ka di maaw ma o la hali bi jamukan kɔnɔ an bɛ taa clip du jour filanan ni o bɛ tali kɛ Amidu Kulubali la ale ye nɔbila kɛ ka ɲɛsin sunkalo ba in ma ne ni aw an ka dɔɔni lajɛ o la ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura jamukan kɔnɔ. Papier Music. Sungalo kalo kalo desera, sungalo kalo ele kalo bai. Ramadan cari, Ramadan kairushi. Sungalo kalo kalo desera, sungalo kalo ele kalo bai. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amin Allah, kada semua kada dufan. Kalau ingat kalau ingat sanu, badira kira mamaduma. Ramadan cari, Ramadan kairushi. Salihini kalau Allah kagani, saliba kalau Allah kagani. Mauludu kalau Allah kagani, Ashura kalau Allah kagani. Sungalo kalau desira, wasilam kagani. Sungalo kalau desira, sungalo kalau Allah kagani. Kalau jarabi kalau ba, sungalo kalau jarabi kalau sanuma. Ami kalau tami kelenge ami dumini ni jimi kalau kalau belali koni
ni o mangautoro Angana salia una Anga unche siri kusube Misiru bifa sungalo mana banjama ubitami mogoda uti ala kukumo fo uti ala wele ni sungalo kalo majo musodo ubi suturo fini udu sungalo mana ba fini ubitami chado uti ala danilo fo sungalo kalo majo musodo ubi disabiri uke sungalo mana ba disabitami mogoda uti Fadauna fosungalo kalo manajo ataundi sarakati ubo fosungalo kalo manajo taubi sumno kudugo ga sunti ke fikado famala nebile nibi alla fa igle alaye igadala la igasira sinije sungalo kalo desila sungalo kalo yala Ina sungalo sira unyana misaware sungalo yewa ala diyo dombagai Ambisa ya nyesiki dungele baunye dono bigana Anga sira alanye binyuma kala ula Bituma kela ufa Minyuma minge sungalo kalo kono ale Alamu para kiube dumli Pameri saungano goya uke Sungalo puna kama Auni nyani amba ufa usulika pili ula Sungalo kalo desila Sungalo kalo yala Kami usumani serifufu ya idara Abari kaiga dimela sila Toni baubi tafusiri minge Amiduka fulibi awi Sungalo kalo desila Sungalo kalo yala kalo bai Sungalo kalo alaka kalo do sungalo kalo barkama do lahorma kalo do bato chali wati do ola alibi sungalo ngone ama kona kaba bi nima fili anyira ayo don ngala kabangoi bawo adamna na abin ga kle da bo ola alibi ato temi ko nyuma o sebe ala de ala kasi wodi an islamo bela jenema ina fo zigire amidu boraka fo chugumina ni ya atagalage sungolo la horma kalodo bato kalodo hukumugile ngonna abebe bela jene de ka sunko yake sungolo kalo konnana madama kasangane kalo yere bunya ani aga fise manjawi na bela jene yesu no yo ke a femauyi ebaye kafo abedobo a geleala parce que sungolo ye kalo mina musaka bota ukacha adola kateme kalo toka kasangani inafo nyofo chugumina suru glauni suntiga onyongana sun do fana be ulute sun na forokika abe musaka franyonga ibaye kafo musaka bota ode kacha sungolo kuno kateme kalo toka donc wala sonibe sigiminga ode anga hine nyongana anga nyongo moko tuanga makari nyona ka donc fo sungolo ni kalo to tekilini wa kalo kelendrondo ne ansona ka nyongo ndeme adola agilia ubiteme aunga ube damena depi sugo konana jogo kela munumbe ferula chendo ni ko eka fenta songodola kiba fere songodola baye ka fo ni mafarati
baraji a bɛ kɛ e bolo fɛn dɔ ye nka o bɛɛ n'a ta bamananw fana b'a fɔ ko maa kuluji bɛɛ t'i sɔrɔ n'i ye i sigi k'o lajɛ k'a dɔn k'a fɔ o ye tiɲɛ ye wa ala ko fana don a dɔw la i bɛ jɛ ni lajarabi dɔw ye ni u y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ an minnu bɛ taa san a bɛ nɔgɔya anw bolo n'an bɔra o la i b'a ye k'a fɔ du kɔnɔna na sigiɲɔgɔnw kɔnɔna na an kana sunkalo kɛ waso waati ye ɲɔgɔn na k'a fɔ suntigɛ ma se fa sigiɲɔgɔnw bɛɛ de k'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ suntigɛ la an kana o kɛ waati an kana kɛ sunkalo kɛ waati ye ka waso ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya la parce que waso ye min ye o de ye k'a fɔ ka yira k'a fɔ nin ne se bɛ e ye ne se bɛ ye o tɛ an ma e bɛ min kɛ o la e b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ e bolo baraji ɲini sira ye parce que sigiɲɔgɔn caman de bɛ yen ala ma se ka gɛrɛsɛgɛ ba di minnu ma e bɛ ni hinɛna olu la a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a tɛ fɛn tiɲɛ e yɛrɛ ye donc sigiɲɔgɔnw fana bɛ nisɔndiya i bɛ baraji sɔrɔ ni olu fana kɛra hali bi o ye kalo ye fisɛmancɛ dɔw ye fo ka se an balakaw ma an tɛ sɛgɛn olu ka foli la ka sanga ni nin sunkalo beleba in ye ka sanga ni sunkalo ma jɔ ka ban a bolofa bɛ olu ka sɛgɛn kan sɔli ka wuli ani tile ma se ka ban waati dɔ la dɔ bɛ fara olu ka lamagalamaw kan o la an tɛ sɛgɛn olu ka foli la ka dugawu kɛ o ye hali bi ala ka sabali ani muɲu di o ma ala ka a fari foni d'o ma a farilakolo baara ala ka a se ku o la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a dɔw la bi jɛmukan o kurun b'a la ka se cɛncɛn ma bawo an sera ka min fara ɲɔgɔn kan n y'a fɔ cogo min na jelimusow ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ bi ala ma baasi kɛ laseli dɔw la ani a bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni sɔgɔma don o jɛmukan ye n sera ka min kɔni fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin waati ye o de ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali ani mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ma an ka cɛkɔrɔba an fana karamɔgɔ a se de Sirifu Sumana Hayidara n'a ka denbaya k'o fo k'o waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ o ye ka dugawu ɲini o fɛ mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo o cogo kelen na mali kɔnɔ togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ma jɛmukan in bɛ lajɛ yɔrɔ minnu na a tɛ fɔ minnu kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo o ka danaya ta la ka da anw kan sanga ni waati bɛɛ ni ala ma baasi kɛ sigi bɛ ka nin kan su ma kɔrɔya sini 10h15 11h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka jɛmukan kɔrɔ ni ka o danganamaya o la an b'a fɔ ala ka sini fara an si kan. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Nin bɛ bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye